Salam alaikum, abe yoro anga foli be siaw ma bi abalma ke do tuguni Mamadou Kara cakeda meno to maliwa ko culture o nyama do bi nalen do kana funengeni nyogondo yira awla bi funengem me barala cesiri dan ya tay jego mara hukum konnala atemena ni bara en fesan damadoni abina do ubabula ka nyefoli kaywe o ketogo nyuma aka seko famya ay gele amunu soro abe yoro mina bi ani abe fakata yoro mina asego nyefo awnyana hukum konnala anga bara do fane ka jega marain sangor tapsi ka dama to gamina kala cari jamana konnala o ya anga lañi bado hukum konnala ankeleno kani initiative nita sega ni nuna bobbi awte munundo munu be bara la nubu ku bamba gele afan febe nube ka kun ka sego la boka yira awla assalamu alaikum tout à l'heure amena yira awla o kambe soni plaga sumata la ble omega tanga funengen fi ayon sui. Salam alaikum patron kan mebi ko bashiti la ona na boye bi kaseki ga barakelo kaira jamakulu la mali ko nala ibe ga barami ke ga bara ko nala ka ko yira ko la ngani ningal folo o jamakulu be fegi do ito jamu ne to Masire Touré ni sigile no buiga sumugula. Okay, Masire Touré ay ka fo jega mara machama ma foko akagele nga gelen kum konnala e a nyini kasega barain ke barain be akonnala abisa ndamadon bo ne go do me amunu be kan na sisa luto do wala ibena do ala bakru bayala la nyini muye yike wale munu ke barain konnala kasembi anga se ko do o kum konnala be nyini ngal flana no teguina bara chamambe me muna a décider ki ngesi jega marama c'est quand on est en village là, on doit rester non. Donc, nous sommes là, maintenant c'est pour là, mais j'ai que là donc, quand nous ni samia fait na, j'ai pas traverser coin ferré, ou beta, ou tout fanda. Donc après on va retourner. Donc, il y a un villageois, ou be j'ai tient quoi c'est berre. Est-ce que ni coin baradam nena, presque chamanga fou bara rebe tient boulot. Jega bulu anga dugu ere kasabe tien jega fe tellement ko en jega ba ko donc o kum ne ko nana ne era yi jega bantu utala na se da ka baranyema donc o rene du jega ko d'accord donc hakilna nyuma o bora kerengere ni ala akadugu la donc ye gelea do yi gelea mi be fe ka solution soro ala pour que ka siko gelea wuli donc o de kerika hakilna nyuma kanyesi jega marama nga yala iye kalanke ama fotogodi kalamini senebeta ou ani jega marabita université la ou bien second cycle la ou même primaire la est-ce que yo kalanke non mo kalanke OK mais est-ce que ikelen ka wuli kibina jega mara indamne iye kalanke jega mara yare kan follow non mo shi kalanke ikelen ka damne kuma mnari nyere auto formé parce que Allez, il fait ce qu'il influe avant tout ça, chaque jour je prenais, chaque jour on commençait à forfait des gigata pour que on fait un renseignement donc sur le diaga copa. Jamais on retire de diaga marala sur le uniforme. Il y a que de revenir d'accord. Maintenant, auquel on a fait une bololo sans faire, c'est que donner un forme kosobe, il n'en a qu'un damné. Il y a damné tout le temps. Ah, nani bolin village la kana. Nana me fera nega ngando yo kolila. Ara bagar to kola le wali otube. Donc à travers ça, to ba wo ngata kola, wo chena o purge ngata kola, o fonu solution do ni wa kadne ka jega mara. Purge me se ga do soro ere ba do e kola, ti beta bansan ke ti fo soro ga blai donc amano ko atange jeune amano. Donc là tu auras ni bassin glai. Mais avant là il y a 4 mètres sur 4. OK. Donc il y a damné ni bassin flala. Ouais. Donc ami le doni ko bassin no yira mo la. Aywa, am ga gri. Mais am débrouiller. Alors, il y a damné ni bassin flala. Ouais. D'accord. Donc ni bassin fla akunga la ni jume bara damné. Donc me fait comme mune ki en bara damné yalla me fait ka jegala kuma wa ou mais 80 direct idi. Non, si bara damné am ko jega den ne san. Kana korobaya. La 5 client kuma da jega den ba.
Ok. Donc, mais pour commencer, on va y bâtir ta fleur. On va se la barre d'amener. Ok. Donc, on va y bâtir la bassin plein. Ok. Donc, on va y barre d'amener ni jega dem batili. Manogo, manogo. Ok. Gayala o production follow là. Ay gɛlɛya dɔ sɔrɔ o la ani est-ce que i ye nafa bɔ a la? Bon, n ye gɛlɛyaba sɔrɔ a la parce que production fɔlɔ yɛrɛ jɛgɛ mun dira an ma jɛgɛ denni kun ma se o kun kɛra problème fɔlɔ ye a jɛgɛ denni mun dira an ma bɛɛ kun bɛ au minimum 3-4 grammes donc a ye tiɲɛni don kun mɔgɔ min y'a di yan yɛrɛ n tɛna o tɔgɔ fɔ n y'a tigi wele a deuxième commande la a ye n rembourser. D'accord. Donc baara daminɛ la i ye jɛgɛ denni minnu ta olu kelen-kelen kun bɛ 4 grammes 5 grammes na n'o ye gramme 4 ka se gramme 5 ma donc o gɛlɛya nana caya. A kun tɛ gramme 5 bɔ yɛrɛ gramme 3 gramme 4. Gramme 3 gramme 4 donc i ye gɛlɛya sɔrɔ parce que jɛgɛdenninw kun ka dɔgɔ kojugu donc o kɔrɔ ni aw bɛ fɛ ka jɛgɛdennin ɲini aw jilaja ka kɛ jɛgɛdennin ye jɛgɛdennin minnu bɔlen don u yɛrɛ la. O minimum mali mun bɛ se gramme 5 ma a kana jigin o dugu ma. Tant que i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ a la yɔrɔ la minnu bɛ se ka jigin o dugu ma o bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ projet minnu b'a san ka taa kɛ kɔ kɔnɔ i b'a dɔn hali n'olu ye 2 grammes sɔrɔ ka kɛ kɔ kɔnɔ tiɲɛni t'a la o bɛ kɛ pour que ka se ka baloko de kɛlɛ. Masire n nana sisan n y'a mɛn k'i tɔgɔ Maître voilà donc Maître ba fana don voilà donc aw kana ɲinɛ aw minnu bɛ fɛ ka jɛgɛ mara kalan a bɛ se k'aw fana kalan yan aw ye n'a fɛ pratique la n'aw bɛ boli ka sɔn mugu la an bɛ tila k'a ka contact di aw ma aw minnu mago bɛ kunnafoni ɲuman na jɛgɛ mara la aw se ka na nka Masire e ko y'a daminɛ ni bassin fila mais bi bassin cayara dɛ. Bassin cayara. Awɔ laɲini ye mun ye sisan? Bon laɲini kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye sisan fɔlɔ an kun bɛ grossissement na ka se ka jɛgɛ lakɔrɔbaya k'a di mɔgɔw ma mais nin y'a san 2 ye an y'o laɲini bila. Ok. Nin y'a san 2 an tɛ dɔ wɛrɛ kɛ fan tɔɔrɔ kɔ. Ok. Ne bɛ nin fɛn o fɛn na nin bɛɛ ye jɛgɛ géniteur de ye. Ok. Nka e kun bɛ jɛgɛ la kumabaya. I sisan i y'a décidé ka taga jɛgɛ la tɔɔrɔ i yɛrɛ pour que ka jɛgɛdennin sɔrɔ. Mɔgɔ caman b'a fɔ jɛgɛdennin tɔɔrɔlaw de bɛ tɔnɔ sɔrɔ ka tɛmɛ jɛgɛ kumabayakɛlaw kan. E kalanna o la cogo di? E y'o ɲɛɲini cogo di ka se ka jɛgɛ tɔɔrɔ? Parce que mɔgɔw bolo suya don. Donc a yira an na n'a sɔrɔ suya don ou bien ni suya tɛ e y'a kɛ cogoya min na ka i installer parce que n'i y'a mɛn i bɛ fɛ ka jɛgɛ la kumabaya jɛgɛdennin b'i bolo dumuni b'i bolo mais n'i ye jɛgɛdennin tɔɔrɔ ka se i ka jɛgɛw ma je pense que i bɛna dɔ bɔ i ka musaka la i ka dépense la. Exactement. Voilà donc laɲini kun ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i tɛlen ka taga jɛgɛ tɔɔrɔ fanfɛla la ni ka se ka jɛgɛdennin sɔrɔ i yɛrɛ. Parce que n y'a ye k'an to jɛgɛ bila bonyana la i tɛ se k'a fɔ an bɛ taga jɛgɛ tɔɔrɔ yɔrɔ la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jɛgɛdennin san ka tila ka aliment san k'i bɛ pour nécessaire bɛɛ san k'i bɛ production kɛ k'i bɛ nafaba sɔrɔ a la. Ok. Donc ne bɛ fɛ ka taa zone min kɔnɔna na a zone jɛgɛdennin ko ka gɛlɛn wagati dɔw la an fɛ yan ko jɛgɛ bɔnnen bɛ kɔ kɔnɔ i dun b'a dɔn kɔ kɔnɔ jɛgɛ ni an bɛ mun produit o croissance tɛ kelen ye a cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc o kama diyagoya ne tun bɛ ɲɛsin production ma pour que ka se ka jɛgɛdennin sɔrɔ n yɛrɛ parce que a milieu kɔnɔna la mɔgɔ tɛ yen fɛnɛ mun bɛ se k'i servir. D'accord. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ du kɔnɔna de la an tɛ foro la an bɛ du kɔnɔna de la an tɛ foro la alors o kɔrɔ de baara in i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jɛgɛ mara bi a bɛ se ka kɛ nka a kɛcogo ɲuman i gɛrɛ maaw la maa minnu b'a baara dɔn ka se k'i dɛmɛ k'i bilasira sabula kunnafoni ɲuman o de b'a to i bɛ succès kɛ donc a ko sisan jɛgɛ mara a tun bɛ jɛgɛ la kumabaya sisan a y'a ɲini ka jɛgɛdennin tɔɔrɔ an bɛna a ka jɛgɛ tɔɔrɔ yɔrɔ yira o la ani a bɛ baara in a b'a kɛ cogoya min na a b'a maîtriser cogoya min na a bɛna da don o la bakurubaya la k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna donc nin bɛɛ ye kuru kɔnɔna ye aw m'a ye a ye nin dingɛ in sen ji bɛ bɔ ka na yan donc je crois c'est ça non. Oui pour que ji nɔgɔ kana taa carré kɔnɔ donc an bɛ nin fɛn fɛn bɛ yan nɔ a bɛɛ ji bɛ stocké so kɔnɔ yan de pour que a kana mɔgɔ si tɔɔrɔ voilà i tɛ ji nɔgɔ ye kɛnɛma jamais. Merci donc n'i bɛ fɛ ka baara in kɛ fana jɛgɛ mara baara ji ta yɔrɔ o ye laɲini dɔ ye parce que ni ji t'i bolo ji ta yɔrɔ t'i bolo i mana na installation caya i t'a dɔn i b'a ji bila ka taa yɔrɔ min na donc o ye gɛlɛyaba ye n'aw bɛ fɛ ka baara in daminɛ aw b'a hakili to mun na a ye na don an ka jɛgɛ tɔɔrɔ yɔrɔ kɔnɔ an ka ɲɛ. Alors Masire an bɛ an ka baro hukumu kɔnɔna la toujours
Donc ni an yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la deli mais munna pour ka nin bɛɛ et voilà y'an fan tɔɔrɔ yɔrɔ la ok donc an ka jɛgɛ den fan bɛɛ funteni ye diyagoya parce que ni y'a mɛn dɔn i yɛrɛ b'a kalama a bɛ ci température d'accord donc ni i bɛ nin baara kɛ ka kan k'i ka yɔrɔ koron ka ɲa parce que o température n'an b'a fɔ ma ji wagati kɛcogo a bɛ se ka kɛ a bɛ ji sumaya a bɛ ji kalaya kojugu donc i b'a jateminɛ i ka se k'i ka température canaliser a kana to ka changer parce que o bɛ na ni an b'a fɔ min ma changement brusque de température o man ɲi o bɛ kɔlɔlɔ lase jɛgɛdenninw ma n bɛ n ka mɛtiri bolo voilà donc a bɛ na kunnafoni ɲuman di anw ma donc ni installation in ni jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc jɛgɛ bɛ tɔɔrɔ tan de mais ça se passe comment a bɛ kɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la i tɛ k'i da don a la dɔɔni dɔrɔn ka ɲɛfɔ an ɲɛna hali ni m'a janya quoi parce que minnu bɛ fɛ ka baara kɛ i bɛ se ka na formation fana kɛ formation da ma gɛlɛn nka n'aw ko aw bɛ na formation kɛ a ye wari bɔ n'aw tɛ fɛ ka wari bɔ a tɛ kunnafoni sɔrɔ awɔ parce que an fana y'a ɲɛɲini de donc n'an bɛ fɛ a k'a d'aw ma a bɛ wari de bɔ ka n'a ɲɛɲini a ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o fana bɛ motivation di nin ma toujours ka taga ɲɛfɛ ka tɛmɛ nin kan a ye baara min kɛ nin ye ka se ka taa ɲɛfɛ aw fana bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogoya min na développement laɲini ye mun ye à long terme an bɛɛ ka se k'o ɲɛ sɔrɔ o de ye laɲini voilà donc a bɛ kɛ cogo di jɛgɛw bɛ ta cogo di ka a b'a kɛ cogo di au minimum il faut que i ka géniteur au minimum géniteur fɛn o fɛn b'an bolo a bɛɛ san donc o de ye fɛn bangiba yɛrɛ d'accord donc jɛgɛw bɛ san kelen na déjà donc après ça on va chaque reproduction pour nous c'est chaque 10 jours une reproduction mais c'est vraiment musulman tu vois après l'injection 8 heures après l'injection donc on amène la extraction après donc jɛgɛden tɔɔrɔ est-ce que il faut i y'a kalan de ou i y'a kɛ cogo di e y'a dɔn cogo di non je me suis auto-formé à la donc maa mi dege non mɔgɔ si m'a dege bravo donc a y'a mɛn jɛgɛdenni tɔɔrɔ maa ma dege a la a yɛrɛ de y'a kɛ a yɛrɛ ye jɛgɛden tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ hali jɛgɛ fan tɔɔrɔ yɔrɔ voilà donc jɛgɛ fan tɔɔrɔli ka se jɛgɛdenni sɔrɔli ma maa si m'a dege a yɛrɛ de y'a ɲini a yɛrɛ k'a faamuya ka se yan voilà donc aw minnu sigilen don k'a fɔ maa minnu bɛ tɔnɔ de sɔrɔ jɛgɛ mara in na o ye maa minnu bɛ dumuni feere ani maa minnu bɛ jɛgɛ tɔrɔ olu de bɛ sɔrɔ kɛ mun bɛ aw bali ka jɛgɛ tɔrɔ mun b'aw bali a ye wuli alors Masire ni jɛgɛw tɔrɔla yan u bɛ taa min alors ni ɲɛ bɛ nin système in na jiw bɛ ka bɔ u bɛ ka bɔn cogo sugu dɔ la mais pourquoi ni installation jɛgɛ tɛ se ka tɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la si si a bɛ se ka tɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la mais avec ça on b'a to de un i bɛ ji économiser donc jɛgɛ fan mago bɛ fɛn o fɛn na i bɛ se k'o bɛɛ bila il faut que ji pH ka ɲɛ i k'o régulariser o bila fɛn na après la température o fɛn ye base ba yɛrɛ ne b'a kɛ kosɛbɛ donc avec le système il faut se k'o bɛɛ maintenir ka ɲɛ kosɛbɛ. Maintenant n'u bɔra yan u bɛ wagati joli kɛ yan mais n'u bɔra yan u bɛ taa yɔrɔ jumɛn donc u bɛ ji u bɛ tile 10 de kɛ yan u bɛ tile 10 kɛ yan u bɛ tile 10 kɛ yan n'u bɔra yan nɔ an bɛ sɔrɔ k'u lafiya tu viens n'u bɔra yen fɛ donc o ɲɛ b'a la toujours continue de don n'u bɔra yan an bɛ yan nettoyer donc u bɛ na hali actuellement donc a production kɔrɔ d'arbre dɔw dalen d'accord donc ni jɛgɛdenninw bɔra yan fɛ tile 10 u man'o kɛ yan u bɛ na yan sisan pour que u ka se ka yɔrɔ ɲɛnama fana sɔrɔ toujours ka se ka voilà bonya joona ou bien voilà mais aw ka jiko fanfɛla la yan jiko bɛ cogo di ji bɛ aw bolo kosɛbɛ wa si ji b'an bolo kosɛbɛ mais tiɲɛna an ka zone in ji bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ parce que a ji man ɲi m'a ye ne bɛ baara kɛ fourrage de la mais avec tout ça an ka fourrage pH bɛ fo 4 wow pH ɲuman o ye k'a daminɛ 6 ka taa se 8 a bɛ se ka tɛmɛ 8 la dɔɔnin mais a kana tɛmɛ 8 la kojugu a ɲuman yɛrɛ ye 6 ou bien 7 ka k'i bolo nka ale ta bɛ 4 la o bɛɛ la a bɛ baara la voilà avec 4 an bɛ se ka production kɛ jusqu'à 60%. Wow, a bɛ réussi fana wow félicitations o ye baara ɲɛnama alors ni y'an bɔlen ni y'an ye jɛgɛ tɔrɔ yɔrɔ kɔnɔna la sisan
an ye faamuyali dɔɔni di aw ma jɛgɛ tɔɔrɔ la ani jɛgɛw bɛ taa cogoya min na nin hukumu kɔnɔna la sisan an bɛna bɔ ne ko Masire an bɛ taa kɛnɛ ma dɔɔni parce que funteni bɛ yan kosɛbɛ. Masire an y'a ye sisan nin circuit ji bɛ ka circuler ça veut dire que fɛn dɔ de bɛ ka ji bila circulation na an ye faamuyali kɛ a bɛ komi courant ko ma nɔgɔya yan dɛ. Courant ko ma nɔgɔ. Pour que ka nin baara in na sabati courant ko kan ka ɲɛɲini cogo di? Bon baara in yɛrɛ tɛ se ka taa cɛncɛn na fan kɔ. Parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ hali an ka jamana in bɛɛ b'a dɔn courant sɔngɔ ka ca kosɛbɛ. O ye kelen wa filanan fana ye mun ye bɛɛ b'a dɔn actuellement yɛrɛ courant tɛ na. O yɛrɛ bɛ ka jangan kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna na yɛrɛ. Donc n'i bɛ nin baara in kɛ f'i ka courant ko la sabati. Non a tɛ taa courant kana tigɛ. Voilà. Mais ni courant tigɛra a kɔlɔlɔ ye mun ye? A kɔlɔlɔ ye ka jɛgɛdenninw sali. O bɛɛ bɛ sa. Donc a b'a hakili to o la n'a ma ɲɛ k'aw bɛ nin baara ninnu kɛ so. Mais est-ce que a bɛ se ka kɛ bassin ye ou bien a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye mun tɛ nin ye k'a sɔrɔ courant ko fanga man bon mun na kosɛbɛ? O système bɛ yen nɔ n'o b'o wele ko circuit ouvert. D'accord. Donc nin ye circuit fermé. D'accord. Alors an bɛ ka se an ka jɛmukan kuncɛyɔrɔ ma ne ko est-ce que kunna n b'a fɔ cogo di ni baara in bɛɛ kɔnɔna la k'a daminɛ jɛgɛw la kumabayali la ka na se jɛgɛw tɔɔrɔli la i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ bakurubaya la i ye jɛgɛ kɔni ta fɔ kumabayali mais jɛgɛden tɔɔrɔ la i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ gɛlɛyaw? O gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban parce que m'a f'i ɲɛna premièrement yɛrɛ hali k'a ta ji ma an ka ji pH bɛ 4 de la donc alors ji pH ɲuman bɛɛ b'o dɔn o ye 7 donc o kama yɛrɛ an tɛ se ka an ka production kɛ hali ka se 80 ma donc o ye gɛlɛyaba yɛrɛ an bɛ fɛ k'an yɛrɛ bɔ mun kɔnɔ. Ji sɛgɛ man ɲi donc aw tɛ se k'aw ka production laɲini n'o ye au moins 100 sara la i ka se ka 80 sara o produit mais a tɛ ka se k'o kɛ parce que ji pH o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya wɛrɛ bɛ yan. Gɛlɛya filanan o ye aliment ko ta fanfɛla ye jɛgɛ dumuni parce que an tun bɛ aliment min utiliser olu n t'a dɔn u dɛsɛra de wa ou bien o y'a kalo caman ye an tɛ ka aliment sɔrɔ. Ne ko sisan ne e kan ka ladilikan di i ɲɔgɔnna funɛgɛnninw ma minnu bɛ fɛ k'i ka trace suivre ka jɛgɛ mara k'u ka baara ye i bɛ kunnafoni jumɛn d'u ma i bɛ ladilikan jumɛn d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani jamana u tulo bɛ an na u bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la ni video ye n'Ala sɔnna u bɛ na ye autorités fana olu kan ka mun de kɛ pour que ka se ka jɛgɛ mara la sabati Mali kɔnɔna la. Fɔlɔ o ye funɛgɛnninw ye minnu bɛ fɛ k'i ka trace suivre kunnafoni jumɛn ladilikan jumɛn b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Tiɲɛna jɛgɛ mara ye fɛn ye mun nafa ka bon. I yɛrɛ ɲɛ t'a la n'i y'a san damadɔni a ye ne yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ. I biriyé la dɛ. Ni jɛgɛ tɛ an yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ an ka diɲɛlatigɛ la. Donc hali k'a da o ma foyi i ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na yan nɔ nin bɛɛ bɔra jɛgɛ de la donc depuis yen nɔ i kan ka dɔn ko jɛgɛ ye fɛn ye mun sɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Je rappelle que n bɛ profiter nin yɔrɔnin na ka yɔrɔ dɔ fɔ mun c'est très important a da ma don min na an bɛ hakɛto ɲini a bangebaaw tanyana nka bi ninnu de jɔlen bɛ ni du ye funɛgɛnninw don jɔlen don ni du ye mun bɛ k'a to u ka du charge supporter o ye nin baara in de ye donc k'a fɔ k'u bɛ baara wɛrɛ la o ti fonctionner o ti foyi la u bɛ so kɔnɔ yan ka se ka nin baara in sabati jɛgɛ mara bɛ se ka sabati cogoya min na o ka laɲini o ye alors ni ladilikan b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana kuntigiw ma kan ka dɛmɛ jumɛn lase jɛgɛ maralaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ka ladilikan bɛ kɛ jumɛn pour que ka jamukan kuncɛ? Bon olu ta kɔni tiɲɛna parce que jɛgɛ ko Mali kɔnɔ a ti bala yɛrɛ baara daminɛna a tɛ kalo 2 bɔ fɔlɔ fɔlɔ an bɛ baara kɛ cogo min na i yɛrɛ i b'a kɔnɔ i b'a ɲɛdɔn donc an bɛ mun ɲini autorité fɛ tiɲɛna halisa u ka dɔ fara u cɛsiri kan u ka se ka an ka fɛnw kɛlɛ kɛ parce que jɛgɛko in kɛlɛ a yɔrɔ a ka jan kosɛbɛ parce que depuis n'i ko k'i ka kɛlɛ daminɛ i b'a daminɛ foro kɔnɔna de la parce que maliyɛn yɛrɛ banna sɛnɛ ma fɔlɔ an t'a dɔn fɛn o fɛn de don jɛgɛ balo pour que a ka nɔgɔya bɛɛ b'a dɔn foro ni sɛnɛko ma sigi kala kan a tɛ se ka nɔgɔya cogoya si la parce que n'i ko ko jɛgɛ i ko balo donc fɔlɔ an tun bɛ jɛgɛ balo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na sisan cogoya sɔrɔ cogo foyi t'a la a gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ a prix tun bɛ ɲini ka na doubler. D'accord. Donc nin ye ladilikan ye
ka ɲɛsi jamanakuntigi ma a ka se ka dɛmɛ laɲini mun ye jɛgɛko ta fanfɛla ye a y'a ye k'a fɔ an ka baw bi jɛgɛw tɛ a la bozow bɛ kule la ko jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ sugu kɔnɔnaw la an mago bɛ jɛgɛ la don o don jɛgɛ bɛ bɔ sinuwakɛ fɛ yen ka na nka n'i y'a ta ka jateminɛ ji bɛ an ka yɔrɔ fan bɛɛ fleuve Niger bɛ a bɛ tɛmɛ région caman fɛ ne ko ninnu ye kɛwalew jumɛn kɛ pour que ka se k'u ka jɛgɛkow la sabati ka anw tɛ se k'o kɛ nka a tɛ taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun ta ye mun ye o k'o kɛ an bɛ ka cɛsiri kɛ funɛngɛniw ne ni ɲɔgɔnnaw an bɛ ka cɛsiriw kɛ ka se ka baara in na sankɔrɔ ta an bɛ se mun na an b'o kɛ nka aw fana ta ye dɛmɛ min ye ka kow nɔgɔya an bolo n'a y'o kɛ n'Ala sɔnna an bolo dilen ɲɔgɔn ma an bɛna se ka jɛgɛko la sabati Mali kɔnɔna la nin kun y'an ni Masire Ture bi an ka jɛmukan na ka se ka jɛgɛ mara a k'a ka parcours a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ye caman fɔ aw ɲɛna ani a bɛ ka nafa min sɔrɔ a la bi a ye caman fɔ aw ɲɛna an b'a fɔ an b'aw fo a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma aw balimakɛ kun don alors Maliba aquaculture ɲɛmaa kun don Mahamadu Dukara ni n balimakɛ Masire Ture ne yɛrɛ tɔgɔ Masire mais mɔgɔw t'o dɔn voilà salam aleykum